moments ago. Amerika jamanatigi Joe Biden ko bi alamsa k'u ka sanfɛ celutana Brittney Griner labilala ka bɔ Rusi jamana ka kaso la. A falenna ni Rusila jamanaden dɔ ye Victor Bu min tun bɛ kaso la Amerika jamana kɔnɔ. Congo RDC Dunia Kiliyatomba Nations Unies yala sebe alamsa ko M23 jarijɛkulumaw ye duguden mɔgɔ 131 de nin bɔnɛ. Kishisa ani Bambo kalo tɛmɛlen u ka jamana kɛ ka yan fanfɛ. Peru jamanatigi dankan Dina Boluarte ya kali ka kɛ u ka jamanatigi ye bi alamsa sɔgɔma. U ka jamana wasablon kelen kɔfɛ k'u ka jamanatigi Pedro Castillo ka fanga dafiri. Guatemala kiritigɛso ye u ka jamanatigi kɔrɔ Ote Perez n'a ka dankan Roxana Baldeti ɲangi ka bila 116 kaso la u kelen kelen ka sabu kɛ yuruku ko dɔ ye. Afganistan Amerika jamana ka cidenyaso y'a lase kunu araba k'u ka talibanw ye mɔgɔ dɔ faga n bɛɛ da kan min kɛra u ka mɔgɔ faga ta fɔlɔ ye jɛ kan kabiri talibanw sigira u ka fanga kunna.